ji jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ɲɛnamaya la wa maanifinya yɛrɛ tɛ taa ji kɔ. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan gɛlɛya kelen bi koro n'a lamini bɛɛ lajɛlen kan o bi tali kɛ ji gɛlɛya walima antanya. Wa gɛlɛya fanba o bɛ musolakaw de kan. Asetu Jimde an y'ale sɔrɔ ji ɲini na a b'a ka gɛlɛyaw fɔ an ye. Ne taara robinet na kabini fajiri. N tora yen ma ji sɔrɔ. N bɔra n nana kɔlɔn na fana. Ji tɛ yen. Dugu jɛko 20 musolaka dɔw de kɔni bɛ boliboli la u mago ɲɛ ji nɔfɛ. A dɔw yɛrɛ bɛ kɛ ɲɛkumu kan. Hamsetu Ɲangali ale kɔni ye ji feerela ye a bɛ dɔɔni fɔ an ye a gɛlɛyaw kan. Ne bɛ robinet ji de feere. Tuma dɔw la k'a daminɛ sɔgɔma fo su. Hali an tɛ se ka bidon 10 yɛrɛ feere. Ka sababu kɛ jiko gɛlɛya ye. Tuma dɔw la yɛrɛ musow bɛ na u bɛ kɛlɛ kɛ ji kama. A jiko in yɛrɛ anw nɔ tɛ. An yɛrɛ t'a dɔn ni jiko gɛlɛya in bɔra yɔrɔ o yɔrɔ. Koro dugu kɔnɔna na robinet bɛ maa caman ka so nka dɔw bɛ se ka kalo 1 walima kalo 2 bɔ ɲɔgɔn kɔ ji tɛ tɔni o ka robinet fɛ. Maki Gindu ale ye robinetigi ye ale b'o gɛlɛya kɔnɔna na a bɛ dɔɔni fɔ an ye. Jiko ka gɛlɛya ma. Ji yɛrɛ tɛ bɔli kɛ. Ji fitinin m'an bolo robinet bɛ tigɛ a tɛ na joona bon sɛgɛn b'an na yɛrɛ de. Surtout an ka muso tuma dɔw bɔ paji wagati u bɛ wuli pour que ka ran kɛ robinet na. Kajatu Dama ale ka baara bɛnnen don dumuni tobi de ma a bɛ gɛlɛya fɔ an ye an k'ale lamɛn. Tuma dɔ la an ka client yɛrɛ bɛ na k'a sɔrɔ an tɛ ji sɔrɔ la. An bɛ soli ka taa depuis 5 heures ou bien 3 heures du matin ninnu an bɛ taa robinet na an bɛ taa ji ta an tɛ ji sɔrɔ. Tuma dɔ la an bɛ na fo 11 heures avant ninnu na ka tila ka na fɔ k'an bɛ daga sigi an bɛ na sɔrɔ an ka client fana presselen bɛ k'an makɔnɔ. Moto fara mobili kolaw kan olu ka fɔla ni jikotanya in gɛlɛya fanba bɛ olu de kan. Siabu Dara ale ye moto kola ye koro an k'ale lamɛn. Vraiment ji a tɛ se k'an satisfaire k'a fɔ k'a b'an ka baara permettre quoi. Jusqu'à finalement an ye sous-presseur 1 san o kama. Sous-presseur in fana vraiment a kɔni bɛ courant consommer mais on n'a pas le choix diyagoya an ka baara kɛ n'a ye. O ta bannen dɔw fana bɛ yen minnu ka baara bɛnnen don nakɔ de ma olu fana bɛ gɛlɛya kɔnɔna na. Umu Dion ale b'a ka gɛlɛya fɔ an ye an k'ale fana lamɛn. Kabini jiko gɛlɛya in daminɛna donc an ɲɛ b'a la cogo min na a bɛ ka fɔsɔn u bɛɛ bɛ ka ja ka sababu kɛ jiko gɛlɛya ye. Sato kɔni b'an fɛ yen mais ji tɛ na. An y'an ka kuma barani ta ne ka an senfa ka se cakɛda min kɔni jɔlen don ni ji dili ye n'o ye Somajep ye nka olu y'a jira k'a fɔ ko ni olu ka ɲɛmɔgɔw ma yamaruya d'u ma u tɛ se ka kuma jiko in kan. Koro merilakaw kɔni y'a jira k'a fɔ ko koro jintanya bɛ tali kɛ fɛn caman de kan bawo n'i y'a jateminɛ koro dugukolo yɛrɛ kɔrɔ ji tɛ yen o gɛlɛya kɛn bɛ sababu ye walasa olu ka se ka ji sɔrɔ u bɛ taa dugu wɛrɛw de la ka taa ji ɲini ne k'a sama ka na koro dugu kɔnɔna na. Tijani Wederawogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro.